أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توبا مissiribah groupe مغامبة أو بلا جنفو كرمغو أن الله ملك له أما إن الله سبحانه وتعالى في على كم سابما يا ربي. أمك كما أحكام البيع في ركيرو ولا نتمنى أن أركان البيع في رجوسيون في رتنيا فمنونكو أن يأودو كماسي أن يركافو في رجوسين سبب على ساني في ربك أكسك كي أكسها وجوسين سبب على وجوسين نو شرطي بأدولا جوسين فلانغو ويه من بي ayira ka fani sani fere min kenyo ma abena mbela jilema manko wo bi se ka ke kuma kan komi kelen ka fa fere ma kelen ka fa nyasa wal ma absika kan bara ina fa au ka fen fla di nyoma har na ma kuma marchandise min be marchandise ta ka di ni me warta ka di har na ma kuma nyoko fe femme ko ni ka ke doro mi bayra ka fo fere kera abena obema o ye josen folo josen flana ango o ye mi yarabe fere ke walma min be sanike wa fo mako al aqidan ma yoni fana ka shartu fo hukman abi wala handa o bena boli jose sabanaka ako asalisu fere jose sabana al ma'qud alayhi wa yimi rabi fere walma min be sa sirni fere be siri feminka al ma'qud alayhi fere be siri feminka o yimunu ye ako wa huwa thamanu o ye songo ye wali muthmanu ani songo fe songo be domina o kuma o de ye al ma'qud alayhi marchandise be bolo o ye muthmanu mi mena sawbe mi ndwala o ye samanu kuma fere te nyoko ni ya me fere ka ke fo o flari ka nyoko amma ni e fenta ka di mo ba songo ko ta la te fo mako fere o fendota nafulo fen valeur ma do ka di do ma ka ta o te fere wal ma yefendo juru do ala abasara o te fere o shite fere o fana ya adama babude wal ma e warta ka di mo ma ka ta ate fo ma ko fere o fana babu worde o hibatu wal ma ya dama abikla ka sara oye aywa haka juri ate foni shima ko fere ma fere ko la budda min as-samani wal musman do ba fo wal masmun songo ali songo fe na'am wa yushtaratu fihi ma khamsatu shurutin wa sharti duru sharti uluflala mi lessa ani mi mena fere sharti duru be o ka dafa wala sharti folo at-taharatu wa yasniyah min mina sa ka ke fen senimai abena sani fen mi ka ke fen senimai fala yajuzu bay'u najisin sofen firlite daga kala azirati komi banakota sofelendo a fere atebe ko me sosolibe ala maliki ka don bago ni nyoje awa do yara ka fa fere halabnu mutlaqan do ko makruhudo awa doko abebe na ya soro na fabe kenai awa pasi ko lasilila ka fo sofen firli haramuye o haramu ya jole no min kan lasilila haramu ya sinzeni no min kan lasila wede ka fo ko mo ate mo nafa wala sofe banakota min sofelendo ko mo to sa ka fo kibe nafa kenai bo ko de kama ka haramu yala amma watu ka chuko tikilenye na ya soro yomu mo ba afere uba sankan na fana kata ko ka furula misaliyala ina fa fula ma rete soroble ka fu yita abbo do tabo ayi don fika sande aywa ni wati min garaw chukula ko bashite il se kasa do fana ko makuru hudo parce que aywa ka fo ka sofen fere mo ko warmine ko mo dafalente songoke o kama do ko makuru hudo o do ya ko do ko yara ka fo ko haramudo kadaka hadisa do aywa hadisa minun nala o kama na'am
amma bagan sofe minnu tɛ sofe ye comme minnu sogo bɛ don i n'a fɔ misi ani ba minnu saga ninnu olu sofe minnu nka seli quoi bon a fana dɔw y'a yira k'a fɔ makuruhu don dɔw yɛrɛ k'a fɔ bɛ bɛn bon o kɔni rajihu ye min ye o bɛ bɛn parce que mɔgɔ bɛ nafa n'o ye a bagan minnu fɛn sɔfɛlen tɛ i n'a fɔ mɔgɔw bɛ sɛbo san k'a k'u ka sɛbo san k'a k'u ka foro la walima misibo ninnu o n'a ɲɔgɔnnaw o kɔni sahihu ye min ye o la o ye baasi tɛ o sanni na nka mais o sariti fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min bɛ feere walima fɛn min bɛ san a jaati ka kɛ fɛn misɛnninma ye bon n'a jaati kɛra fɛn sɔfɛlen ye dɔrɔn bon ayiwa sɔsɔli b'o la mais min kɔni mashhur o ye k'a fɔ haramuyalen don bon mais fɛn min ye bulon ninnu na ɲɔgɔn kɔni o ye haramu mutlaqan bulon sɔfɛlen don o kɔni haramuyali sɔsɔli t'o la o haramuyalen don mutlaqan aw haka sɔsɔli tɛ o la walima joli ka joli bagan joli i bɛ taa dun de o fana haramuyalen don o fana haramuyalen don amma zena adamaden joli bon i n'a fɔ u bɛ mɔgɔ dɔw i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka joli ye kelen ye ni joli dɛsɛ bɛ mɔgɔ minnu na u bɛ wali joli ta k'a don ni mɔgɔ min ka joli ye kelen ye bon joli fana sɔfɛlen don bon yali o fana feereli bɛ bɛn wa walima o tɛ bɛn bon ni i y'a di fi sabilillahi o de ka ɲi mais ni mɔgɔ min fana k'a b'a ta feere bon yanni fana baasi tɛ o la donc ni mɔgɔ min k'i bɛ joli feere baasi tɛ o fana la parce que o ye mɔgɔ ka magoɲalan ye o ye haka nafa bɛ o la naam wala mutanajjisina ko fɛn sɔfɛlen fana feere tɛ bɛn an ko fɔlɔfɔlɔ o ye fɛn min yɛrɛ jaati sɔfɛlen don mutanajjisi o ye fɛn min jaati ka seli mais sɔfɛn de don fɛn dɔ de don ala ka sɔfɛ kan kɛ o ye mutanajjisi ye ma najisu o ye fɛn min yɛrɛ jaati sɔfɛlen don sɔfɛn jaati mais mutanajjisu fɛn min ka seli mais fɛn dɔ de kɛra sababu ye k'a kɛ sɔfɛn ye o fana feereli tɛ bɛn la yumkinu tatahiruhu n'a tɛ se ka seniya k'a fɔ ka nin seniya moyen t'a la o feere tɛ bɛn ka zayiti comme tulu tulu min bɛ dun misaliya la sɔfɛn kɛra a la sugunɛ kɛra a la o tuma walima nɔnɔ sugunɛ kɛra a la o kɔni moyen t'o la k'a fɔ k'i b'o seniya o tiɲɛna de dɔrɔn parce que o dunni haramuyalen don mais n'a dunni haramuyalen i b'a san i b'a kɛ mun ye o tuma sariya donna fɛn sanni de bɛ bɛn mɔgɔ bɛ se k'i yɛrɛ nafa ni min ye a m'a nafa foyi tɛ min na awa o tɛ bɛn o tuma o ye ayiwa halisa o ye sariti fɔlɔ ye a ka seniya amma n'a y'a sɔrɔ fɛn sɔfɛlen min mɔgɔ bɛ se ka nafa ni a ye fɛn wɛrɛ la min tɛ dunni ye awa komi misaliya la tulu minnu bɛ kɛ motɛri la bon fɛn dɔ kɛra la ka sɔfɛ kan kɛ mais a bɛ se ka utiliser fɛn wɛrɛ la min tɛ farikolo ye fɛn wɛrɛ la min tɛ ayiwa dumuni ye bon o feereli o ni dɔ in tɛ kelen ye a bɛ se ka k'o ye makuruhu kɔni n'o tɛ o tɛ haramu ye naam parce que laɲini de n'a sɔrɔ nafa foyi tɛ se ka kɛ n'a ye donc sariya la o de bɛ kɛ haramu ye mutlaqan amma n'a sɔrɔ nafa bɛ se ka kɛ ni min ye sariya la sariya ye min ladaga fɛn sɔfɛlen don mais a bɛ se ka utiliser fɛn dɔ la sariya la baasi tɛ o feere la walintifa'u ani nafa fana ka se ka kɛ bihi n'a ye intifa'an nafa la shar'iyyan ni o ye sariya ka nafa ye a k'a sɔrɔ fɛn min fana bɛ feere sariya la a bɛ bɛn k'i yɛrɛ nafa n'a ye o ye sariti filanan ye min bɛna feere ani walima a bɛna sanni sɔngɔ min ye a k'a sɔrɔ fɛn dɔ sariya y'a daga mɔgɔ k'i yɛrɛ nafa n'a ye fala yajuzu bay'u muharram al-akli fɛn min sogo haramulen don fɛn min sogo dunni haramulen don o feere tɛ bɛn k'ale farasi komi so wali bagili ani faliba wali himari ani sokɔnɔfali kuma jumɛn idha ashrafa n'a yingila alal mauti saya kan fɛn min sogo tɛ dun bon a filɛ lahala min na bananen don walima fɛn dɔ y'a ta sɔnna a bɛna sa a dun sogo tɛ dun k'o to lahala in na o feere tɛ bɛn parce que munna ne y'a san n'a sara i bɛna kɛ mun ye
na sare bina ke muye asugote dum har na kan daga asugote dum wa koto la halala awa o ferete be amma na sorote ina fo awa fali ba sanga baraka nai wai fali be sa so be sa haka da kika baraka nai me an ko abin la halam na bina sa afle la halam na mota jiga ka fo kon be baluble koto la hala de la abun sugote dum bo har na soro sota khilafu be ala wa shafika madhab la sobe dum maliki kon ke madhab la ate do fala ko makruh do ka ko ne na'am wa ma fi'o fa na sugote dum abin la halamina mata jiga ka fuka be baluble ko to la halala ko sa o tebe mun kama shara ko kanu sa parce que na sare bina mun kala na sare bina ta fili de do okma awa wari chente be na'am wa adamu nahayin sharti sabana wa adamu nahayin ani faralin tanya warada ni o nana fi ainihi ajatila akasoro fen fanate sharaye min kerkere ka foni ferete be har nasro nafa be kenai har nasro bi sekira nafa me sharaya ta to ma ka fo o kana fere o kuma akana ke o fanai o kuma go fala yajuzu bai'ul kalibi wulu ferete daga wulu ferete daga parce que sharaye ayira ka fo aywa wulu kana fere o be ala kiraka hadisa wala yoro chama bo me afana aywa mas'alatun khilafiyya bayna al-fuqaha comme Abu Hanifa ko na yasro mugabasa kan nafade kena ibasan ka ablika dula wala ibasan ablika furgardi kafiri bebe me alma malik on tara min fe oye wulu ferete be abebe ko ni na yasro be ka wulu mara kumme ala o ko ni bebe iba marabika baun kolosi iba marabika du kolosi iba marabika furo kolosi iba marabika fele kenai bashite wala me ka marake n'importe qui o kono o fana harmele do ka wulu marate fu akadi yedro o tebe amma nasro ibn nafanaye bashite wala me kuma be mina o ya afere ka songo mile yala be bewa wal motebe malik wona madan mashhur miye aywa afere tebe na'am me na yasro adit wati mana yelema illa fi be wulula ciyarala illa fi bala ka ablika du kona bika du koloshi parce que hakili sigite wala me mago bala ki ka furo koloshi adu annin tate so fi ka sandi kuma o darro donc ibasa na'am sharti nanina wal qudratu anisse ala taslimihi adilika akasoro femi minasa walima abina sani femi akasoro sebiye kadi nasoro de tay marchandise sebiye kadi sani kelama e fana bina sani somi sebiye kadi awa firle kelama wa sharti okuma ko fala yajuzu bai'ul abiqi jombolile mferete be jombolla eno fere mugoma abe sorowa te sorowa mugotodo wotebe wala al-ba'id ash-shari wal man nyame aywa nyame murtle shari nyame murtla abe kuma kono matseka girala wal mamishi odini awa nanjarnte wal mamishi amurtla abe kuma kono masika girala kira ko mi wara o kuma eni mogona be akar san ngani feri ma edun tsika mine ka dama amine chiko sitala kuma ko feri o tebe fo moye de kasoro absika mine ka dama chiko mina no moye soro la wati na absika feri no moye ko nte atebe ka feri parce que ne a feri do no tigla mo mata soro dum o kuma perde la war la sharati jenoy agararu be feon tela peut-être absika soro sharati jenoy wasamaki ani jega ferlite be filma'i kato jila karsa nin jega nanga
ninganga kuloduru bode awa donc nanga feri na awarga no meddo saka mine kadima o tebe parce que e ba soro wa etena soro wa etodo na ma soro du ma gararu be wala amma zena nasro bazendo ina fo minu me jege ke bazen wono ka fere wala minu me jege ke bazen wono ka fere man ni o kondo o be soro ibta soro sisa mo ba don ka fo abubulo o bena kulo kilendia nasra qualité donendo nasra qualité donendo man no wali man defe on la nyona donendo déjà o kuma ibena jege me jila ma bo folo ina fo ina wadda ma kulo kilen boka dia bo na nyona bashite ola mais na ya soro a jege qualité donendo mais min gon kay ay wa ka do boka blake ma folo ikay nyala o di kay mais na soro a jege qualité donendo ay wa o ko se ka war sara ana avoka dima oni doyin tekele doyin ina fo jege be kola e ba soro wa ita soro ito do ore tebe ama baze ninu olu kote kwa olu jege be soro naam sharti durna ni laba wal ilmu ani doni bi kullin ni kelon kelenye min as-samani kabini songola wal musman ani songo fe ni mena sa o ka ke fen doni abena sani songo miye o ka ke songo doni o sharti fali jahalu ako fili bihima nis ufla belajele mi mena sawma do abena sani femiyo maddo karsa na jege do ferema aw nabbe jege mi mena saw donente abena sa war hake mina o donente o tebe aw bi ahadihima wal makelen donente fili ni u dola kelen donendo me kelen donente donc wa ko mubtilun o cheni mbay fere ma fali jahalu fili bihima ni fere feni songoy aw bi ahadima wal manufla dola kelen mubtilun o cheni mbay fere o be fere chia na o be fere chia donc naam misalu ko misali yala an yashtariya alaka fendo san femin donendo bizinati hajari ni farado aywa foye majhuli no donente a foi donente donc masalan aywa ni ferima fen donendo do farado be ngulo mena o hakada o pa hake aywa sanundi ma misali ala donc o tebe walma umsala jerem be ambulo ni samara in ferema ere awa wardo be molo meno dima misali ala ni samara in ferema walma ni telephone in ferema wardo be molo mena adima warjili a haka donente ma mi won mena saw dona me abena sanimi o madon walma awa enyebe ke wakele do bolo ni wakele nde amena awa me samara do ferima ni wakere ndia no samara do be mbulo ma ferima waru ko ni dole no songo dole no me mi mina sano e samara o dole nte mo fana tebe fu fla be kado mi me fere o kado abena sani songo mi o kado wa turabi sawaghina ani sanum barala olu fanaka bugur mugu fere o tebe sanum barala olu be yoromina ita soro o be baraka awa yoromina o ka barero do ba burisa bo ita soro niya do ko ita soro sanu murmuru be sorala mais ado ere fana fente sorala ma o fere tebe parce que gararu be ola gararu me danger bala parce que do bena ta sorala wa fete na ta sorala wa o donente mi mena sorala fana hake donente abse ka do abse ka cheya ma feo fe bete feo fe ni kololo de bala gararu bala sharati jenowe naam okuma ni fasulun bana no ambe do ke ala ka fam so nyumandi nena bela jilema naam asalisu gonda man sikande al maqud alayhi kenni gaga ne sitin himbe kamma wa huwa samanu kenni jongonga wal musman ar jongo ho
فيه مغاغن ويشترط فيهما 5 شروط والشرط كرج شرط ناري الأول شرط بنا الطهارة كن السناؤها فلا يجوز بيع النجس سبن غاغين تجمه كالأزرة كو نعمتري ولا متنجس ولا هو سبنته لا يمكن تطهيره كن غرانت السناؤون أيوة الحمد لله رب العالمين لا يمكن تطهيره السناؤون غرانت ما فغني كالزيت قم التي سبن نرادي شرط بالله والانتفاع أرو النهي به تايا انتفاع النهي شرعيا كان الشريعة النهي شريعة أقول جمانا النهي تهم الشريعة دي أن يكون غير فلا يجوز بيع محرم الأكل هم يجين كان تجمع يجين برامهم غاين تدغنا كان فرس يقوم السي والبغل أرو بغل هرقوري والحمار أرو كادون بري إذا أشرف غنا ينجي على الموت كلين كبا وعدم النهي أرو لي حتى ندين كان فيه ورد كينغري في عينه أجاتي دي أما كان يهوي شريعة غرهم جاتين غادين برامودي ننتي كي غادين تجمع فلا يجوز بيع الكلب ولين غادين تدغنا كين سابرا والقدرة أرو شرط يقول كتي على تسليمه أكن نغما هم غورن قبي والمعودنات هم أنا كتكين فلا يجوز بيع الآبغ كين ساورا كم ورندين غاغانين تدغنا ولا البعير الشارد والمن يغون كورندين والسمك أرو نيغي في الماء ناتو جيني أنغران داري لنا كيلي كمنين والعلم أرو شرط يقول توغو بكل انتبانو بانيا من الثمن جلي جنغوغا والمسمن أرو جنغوهو يسنتوي فالجهل سمي بهما تيهليا إما غوغاغن كما توي ولا وقبلت هم كما توي أو بأحدهما والما تيدو بانيا بانن توينتني بانن توينته مبتلون كني بون لنداني غاغا نندا أو غاغا نمرني أنت سانا مثل قومي أن يشتري كأنه توينته وقبو بزنة حجر انت غريغو بوانا مجهول الغريك توينته كهي والما أبوان بقين توينته كنت جميل وتراب السواغين أرو قجندان سجرا كان قجان والما غروكلي ngolano wa kun sejura kan be gawari sawura ken ko ben tagemme allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wassalamu alaikum